Kira ka hadisa dɔ bɛ yen, sallallahu alaihi wasallam, a y'a fɔ dɛ, a ɲininkalen ye ko saraka jumɛn ka fisa ni saraka bɛɛ ye? Kira ko saraka min ka fisa ni saraka bɛɛ ye, e ye saraka di waati min a ka di i yɛrɛ ka kɛ fɛntigi ye, o waati kelen i bɛ ka siran fantanya ɲɛ. Ni n ye nin bɔ n bolo, est-ce que n ka wari tɛna ban wa? I jɔ n ka dɔ ɲini ka fara a kan. I hakili bɛ ka munumunu ni ɲɔgɔn cɛ kuma min, e ka kari i ka wari kɔ k'a di. Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam k'o de sarakati ka bon, o de baraji ka bon ka tɛmɛ saraka bɛɛ kan. Hadisa na cogo wɛrɛ la, kira ko ten sallallahu alaihi wasallam, a ko saraka min ka fisa ni saraka bɛɛ ye, ko fitinitigi, fitinitigi bɛ yɛrɛ sɛgɛn ni yɛrɛ gɛlɛya min kɛ ka dɔ di, ko saraka de ka fisa kosɛbɛ. Bon, nin bɛɛ kɔrɔ ye mun ye? Mɔgɔ kana jɔ kuwa. Fitinin min b'i bolo, o de ye se ye. E b'o dili min kɛ, kuma dɔ la e bɛ jɔ a la ka sɔrɔ o de bɛna k'i ka arijinɛ yɛrɛ sara ye. Kuma dɔ la o de bɛna kɛ guwa ye k'o jɔ e kunna kiyama kɛnɛ kan, parce que kira ko ten sallallahu alaihi wasallam ko saraka bɔla bɛɛ bɛna jɔ a ka saraka suma de kɔrɔ kiyama don min na ni suma si tɛ yen fo n'a kɛra Ala ka larɔsi suma ye. O tuma na, o baara ɲuman kɛba, n'o y'o sarakaw bɔba ye, ka foli lase u ma, ka dugawu k'u ye ka bila aw ka minjani na, Alahu taala k'o kɛ. A ka hadisa dɔ bɛ yen, Bukhari bɛna n'a ye, sallallahu alaihi wasallam, a ko balotigi, n'o ye dutigi ye, aha, saraka bɔ yɛrɛ sira fɛ, ko baraji saba de bɛ yen, walima mɔgɔ saba ka baraji bɛ yen. Dutigi min ye balo san ka na bila so kɔnɔ, ni delikɛla nana, o delikɛla mana sɔn balo dɔ la, ko baraji bɛ tila mɔgɔ saba ni ɲɔgɔn cɛ o la, hali ni dɔ ta bɛ caya ni dɔ ta ye. Misali la, e de ye dutigi ye, i y'i ka malobɔrɔ ta, i y'a jɔ so kɔnɔ. O malobɔrɔ min e y'o bila yen, a bɛ gardien de ka bolo kan. Wala o tuma delikɛla nana, muso nana fɔ gardien ye ko malo dɔ di an ka di delikɛla ma. Gardien ye dayɛlɛ, malo dɔ taara k'a di delikɛla ma. Ɔ sisan, baraji min sɔrɔla, ko bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ o la. Dutigi min ye malo san, o b'a ka baraji sɔrɔ. Muso min fana ye dɔ ta k'a di delikɛla ma, o b'a ka baraji sɔrɔ. Gardien min fana ye dɔ dayɛlɛ ka dɔ bɔ malo la k'a di muso ma, k'o fana b'a ka baraji sɔrɔ. Mɛ nin bɛɛ bɛ bila minɛn jumɛn kɔnɔ? N'o y'a sɔrɔ cɛ b'a kalama ko nin baara bɛ ka kɛ. O fana fɔra ka da kan dɛ, fo dutigi ka bɔ a kalama, dutigi yɛrɛ ka ordre di. Wala dutigi ka ordre di, ni delikɛla nana, ka dɔ ta k'a di. N'o diɲɛ bɛ yen, a bɛ baara kɛ n'o ye. N'o kɛra dɔrɔn, a bɛɛ lajɛlen bɛ baraji sɔrɔ. O tuma baara ɲuman ninnu kɛba, an bɛ foli lase u ma, ka dugawu k'u ye, ka ɲini masaba Ala fɛ, Ala ka n'u bɛɛ sara, Ala ka hɛrɛ ka n'u bɛɛ ye.